Finitigilaka minnu sigilen don ɲɛnaminifɛnw kɔni kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ, olu kɔni ye bolokari maa 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, wula yɛrɛ na k'a fɔ ko karidon min tun ye décembre kalo tile 25 ye, OCS maaw ni olu ye finitigilakaw ye minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn kɛlɛli kan an ka jamana kɔnɔ, ko olu kɔni ye bolokari maa 7 kɔni kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye, ko kibaruya jɔnjɔn dir'u ma k'a yira k'a fɔ ko Sangarebugu la maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko ale bɔlen don ɲɛnaminifɛn kɔni feereli kɔni na. Ayiwa, olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔni hukumu kɔnɔna la, k'olu wulila ka se nin maa kofɔlen kɔni dagayɔrɔ la. U selen yen, ko u ye maa 6 fana sɔrɔ yen, u y'o minɛ k'o fara nin maa kofɔlen kɔni kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko o maa 6 kɔni na, min ye maa min yɛrɛ kɔni minɛra, ko ni u b'a fɔ a ma ko officier, ko ale yɛrɛ balimakɛ 2 yɛrɛ kɔni tun bɛ nin jɛkulu la, k'o fara maa 4 wɛrɛ kɔni kan. Ayiwa, an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn bi bi in na an ka jamana kɔnɔ, ɲɛnaminifɛn kɔni ale tabaga bɛ ka caya, wa a feerebaga yɛrɛ kɔni bɛ ka caya. O de kun na ko nin baarakɛyɔrɔ in kɔni ka baara bɛnnen don o kɛlɛli kama, sabula ɲɛnaminifɛn ale kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifin kunda. Ayiwa, wagati min na finitigiw kɔni sera nin kɔni dagayɔrɔ la, a yirala k'a fɔ ko cocaïne ni ale yɛrɛ ye ɲɛnaminifɛn dɔ ye, ko o garamu 200 ani kɔ de kɔni minɛla la. Héroïne ni o fana ye ɲɛnaminifɛn dɔ ye, ko o garamu 27 minɛla la. Kayu o fana ye ɲɛnaminifɛn dɔ ye, ko o garamu 40 kɔni minɛla la. Ani min ye furakisɛw fana ye, ni tramadol yɛrɛ kɔni b'o la, ko o 200 ni kɔ de fana minɛla u bolo. Ani ɲɛnaminifɛn caman i n'a fɔ chanvre indien, balance électronique, ani o tɛmɛnen ka bɔ yen fana, ko moto 7 kɔni minɛna u la, ani téléphone. Ani min ye wari fana ye, ko miliyɔn 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ, o fana minɛl'u la. Wa mobili RAV4 fana kelen kɔni tun b'u bolo. Ayiwa, ni minɛn ninnu minɛla ani makɔfɔlɛ ninnu na, ko ni an y'a fara ɲɔgɔn kan, ko o musaka kɔni bɛ t'i jɔ fo o musaka miliyɔn 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, ko nin makɔfɔlɛ ninnu kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan, u bɛn'u bila ka taa kiiribulon na, o ni kiiri min ka kan o bɛ dɔw kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.